Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw foli ani waleɲumandɔn o bɛ aw kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye fɔ yan fɔ aw sigiyɔrɔ la ka sanga ni aw ka wagati o cogoya ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi ye araba ye juin kalo tile 25 san 2025 a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛna an b'aw ladɔnniya k'a fɔ an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta kabi kari tɛmɛnen ni o bɛnna juin kalo tile 22 ma ale bɛ taamala RISI ka olu fɛ nɔ fo kana taa se an bɛ wagati min na i ko sisan a ka nin taama in yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye walasa fɛn mun ye RISI jamana ale ni Mali bɛ se k'i tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ni ka baara caman olu sigi sen kan jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolo di ɲɔgɔnmaya olu hukumu kɔnɔna na ka sanga ni a ka nin wulikajɔ ye RISI jamana ale kɔnɔna ni o ye Moscou ye kunun ko juin kalo tile 24 san 2025 an ka jamana ɲɛma ale bisimila la fɛn min ye RISI jamana ɲɛma fɛ ni o ye Vladimir Poutine ye u ye bolonɔbila sɛbɛn caman signé nin jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye lakanako ka taa se an ka sɔrɔ siraw ma ani fɔ ka taa se an ka sɛnɛ koɲɛ olu ɲɛnabɔli ma bolonɔbilara ninnu caman na bolonɔbila sɛbɛn olu tɛmɛnen kɔfɛ an ka camancɛ fanga jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ale ye fɛn min ye banburu ta ni k'o di RISI jamana ɲɛma ma ni a bɛ wele nanzarakan na ko le sabre du Sahel k'o kɛ bonyamasegin ye ni ka taa RISI jamana ɲɛma ale yɔrɔ. Dignité, достоинства, d'honneur, и чести, de patriotisme патриотизма. et de royauté. Donc, je vous remets avec fierté, avec honneur. С гордостью и честью вам вручаю эту саблю. Et ça vous permet de neutraliser tous vos ennemis. И эта сабля вам позволит ликвидировать всех ваших врагов. Ага. Ну, это похоже для охоты на слона. Ça ressemble à une arme qu'on utilise pour chasser les éléphants. Spasibo большое. O kɔfɛ fɛn min ye RISI jamana ɲɛma ale ye bonyaba naani ni k'o kɛ an ka jamana ɲɛma ye o dɔ bɛ tali kɛ fɛn min ye monturu ta ni k'o di an ka jamana ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta ma bololamonturu min bɛ yen ni a ɲɔgɔn 80 dɔrɔn o de bɛ diɲɛ ale kɔnɔna na Assimi Goïta ale bɛ kɛ a mɔgɔ 34 ye monturu in dira RISI jamana ma maa minnu fɛ o b'a jira k'a fɔ RISI jamana labɛnnen don ka bolo di ɲɔgɔnmaya o sinsin ani an ka jamana ale ni RISI jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Halisa an bɛ to RISI la fɛn min ye an ka jamana ɲɛma ka nin taama ye RISI jamana ale kɔnɔna na ani an ka minisiri caman olu de wulila ni ka taa RISI jamana ale kɔnɔna na an ka minisiriso mun ka baara ɲɛsinnen don surunalidon ma ni o ye ministère de la défense ye général de corps d'armée Sadio Kamara ka sanga ni bolonɔbila sɛbɛn mun ni o kɛra Mali ale ni RISI jamana cɛ fɛn min ye lakanako binakun kan ani fɛn min ye ka taa se an ka finitigilaka olu degeli ma kɛlɛ kɛcogo ɲuman ani a matériel la cogoya mun na walasa aw ni ne an ka faamuyali caman ni k'o sɔrɔ an ka ministre de la défense général de corps d'armée Sadio Kamara ale ye walawalali kɛ o koɲɛw kan an ka jɛ ni k'a ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. Homologue ministre de la défense RISI ye ɲɔgɔn ye an ka ɲɔgɔn y'o bolila an bɛ se ka baara kɛ an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogoya min na walasa k'an ka coopération la yiriwa o kɔnɔna la an kumana fɛn caman kan min bɛ tali kɛ ka se an ka sɔrɔsiw ka formation ma entraînement ma ani minɛnko an ka jamana bɛ se ka minɛnw sɔrɔ cogoya min na. Donc an sinsira min kan kosɛbɛ o ye transfert de technologie ye parce que an hakili b'a la ka an yɛrɛ ye tiɲɛ don an bɛ minɛnw san mais a ka ɲi don nataw la an yɛrɛ ka se ka fɛn dɔw dilan an yɛrɛ fɛ yen walasa an bɛ gulonni min kɛ jamana wɛrɛw la ka caman bɔ o la cogoya min na o ye président de la transition ka instruction dilen an ma n'an bɛ baara fɛn fɛn kɛ an bɛ minɛn san an bɛ fɛn fɛn kɛ transfert de technologie ka ye a kɔnɔna la. Donc an y'o baaraw kɛ donc an bɛ se k'a fɔ Mali ni RISI ka tigɛ di ɲɔgɔn ma don nataw la an bɛ se k'a fɔ a nafaba bɛna se Mali ma n b'a to don nataw la maliyɛnw yɛrɛ bɛna a ye minɛn minnu bɛ na puis minɛn bɛna kɛ sababu ye ka basigi min nati jamana kɔnɔ o bɛ n'o ye n'Ala sɔnna. An bɛ segin ka na an ka jamana ale kɔnɔna na an bɛ taa Kɔnɔbugu ka olu fɛ nɔ tɛnɛn tɛmɛnen ni o bɛnna juin kalo tile 23 ma san 2025 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ fɛn min ye jatigɛ wale tigilamaw olu ye binkani wale ta ni ka Kɔnɔbugu mairie ale sɛgɛrɛ mun kɛra sababu ye fɛn min ye an ka finitigilaka maa 3 olu joginna kosɛbɛ
ani fɛn mun ye salle de délibération ni o be an ka furusiri yɔrɔ ale ko fɔ mairie kɔnɔna na u ye tasuma don yɔrɔ kofɔta ninnu bɛɛ lajɛlen na o wagati kelen kɔnɔna na ala ni an ka finitigilakaw olu ka wuli ka jɔ o sababu fɛn min ye Segu baganmara yɔrɔ ni o ye garibali ye tɛgɛ da kɛra binganikɛla maa 4 bɔɲɔgɔnko ka ni yɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔna na walasa basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana ale kɔnɔna na cogoya mun na an ka jamana marabaaw tun ye kunnafoniya di kɛ k'a fɔ fɛn mun ye u bɛna ale sifinnaka maa 2000 ni k'o ta k'o fara an ka ba polisilakaw kan walasa lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na cogoya mun na ka sanga ni o baara ninnu de wale fɛn mun ye o papiyaladenw olu baaraw daminɛna tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 23 walasa fɛn mun ye ka baara olu tagabolo lajɛ an ka polisiw ka ɲɛmaba ale ye wuli ka jɔ kɛ ni o ye directeur général de la police nationale contrôleur de police Yusufu Kone ale ye wuli ka jɔ kɛ tɛnɛn tɛmɛnen juin kalo tile 23 ni ka t'i ɲɛda ni papiyaladen yɔrɔ ninnu kan walasa fɛn mun ye baaraw kɛcogoya k'olu jateminɛ ni yɔrɔ kofɔta ninnu kɔnɔna na an bɛ taa kɔkan kibaru la a bɛ tile 12 o bɔɲɔgɔnko bɔ fɛn mun ye Iran jamana ale ni Israel ni jamana fila bɛ kɛlɛ la kɛlɛ mun kɔnɔna na jamana fila in b'a la ka mugujugu o kɛru ɲɔgɔn ma su ani tile o de hukumu kɔnɔna na kunungo juin kalo tile 24 san 2025 Iran jamana bɔra ka kunnafoniya di kɛ ka yira k'a fɔ fɛn mun ye accord de cessez-le-feu o kɔni sabatira ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ tali kɛ ka kɛlɛ ɲɔngiri ni jamana fila ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o kɔfɛ Iran jamana bɔra ka yira k'a fɔ k'olu ye sebaya sɔrɔ Israel jamana kan mun yɛrɛ kɛra sababu ye kunungo juin kalo tile 24 Iran jamana bɔra ka u ka place de la Ourouzzi la u ka jamanaden caman bɔra ni k'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ ka yira k'a fɔ u ye sebaya sɔrɔ Israel jamana ale kan fait divers ale kunnafoniya olu kɔnɔna na an bɛ taa Burkina Faso ka olu fɛ yen nɔ kari tɛmɛnen ni o bɛnna juin kalo tile 22 ma kunnafoniya olu y'a yira k'a fɔ Burkina Faso artiste mun bɛ yen ni a bɛ wele ko Dj Damasi ale bɔnɛna ni la ka sababuya kɛ dalamankan dɔ o tɛmɛna ani a jɛɲɔgɔn dɔ cɛ dalamakan mun yɛrɛ sababu tɛ dɔwɛrɛ ye 250 u y'a yira k'a fɔ ko artiste kofɔta in ni o ye Dj Damasi ale tun kan ka 250 de di a jɛɲɔgɔn kofɔta in ma mun kɛra sababu ye u ka kuma olu fɔra ɲɔgɔn kɔ o de la a jɛɲɔgɔn kofɔta in ale dimina ni ka taa bese ta mun kɛra sababu ye ka artiste kofɔta in k'ale bɔnɛ a ni la an bɛ wagati min na i ko sisan mun ye fagali yɛrɛ kɛ ale bɛ Burkina Faso lakana tigilama olu ka bolo kan Li kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniyaw la an sera ka mun sɔrɔ ni ka da o tulo kan an b'a fɔ aw k'an bɛn don n'a nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi